ala ka jisuma kɛ a ko la ni mɔgɔ mɔgɔ ye san 100 kɛ ɲɔgɔn kan sigi la aw ka juru bɛ ɲɔgɔn na fo kaburu kɔnɔ o ma bamananw ko ten ko ala kana da to an na sigi ka bon ni diɲɛ fɛn bɛɛ hadamadenya tɛ tɔgɔ ye hadamadenya ye kɛwale ni miiri ni fɛn de laada a ma miiri kunfɛ a miirila an bɛnbaw fɛ a miirila wagati min na ni laɲini min ye a ye hɛrɛ min lase o wagati an kan ka dɔn n'an bɛ taalen ɲɛfɛ fɛn o fɛn bɛ se ka to o laɲini bɛ kɛ sababu ye ka to an ni ɲɔgɔn cɛ ka sɛnɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ji ta ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn lakana hɛrɛ kɔnɔ ani bonɛ kɔnɔ o miiri yɛlɛma fɛn fɛn bɛ se k'o laɲini sabati an ka kɛ o la ni kunu tiɲɛ dɔ ye hɛrɛ se kunu ni a laban tɛ bɛ wolo bonɛ la bi o tiɲɛ kan ka yɛlɛma ka ko wɛrɛ ta nka ni kunu tiɲɛ min ye hɛrɛ se kunu n'a bɛ se k'an kisi bi fana sigikafɔ de bɛ se k'a to ka nafa lajɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ o b'a to hakili ani yɛlɛmaw bɛ se ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ n'i ko ne ma ko jɔnya ma kɔrɔnfɛla fɔ dɛ n ye yɔrɔw ye ka jaw ye ka mɛnli kɛ yɔrɔ dɔw la ɲɛmɔgɔ tɛ baara foyi kɛ hali ji a t'a ta k'a kɛ tan dɔw de bɛ yen u bɛ tobili kɛ u bɛ fini kɛ foyi t'u ta ye u ka fɛn bɛɛ ye jɔn ta ye jɔn de b'u ka jigi bɛɛ kɔrɔ i tɛ se ka fosi kɛ i tɛ se ka foyi baara i yɛrɛ ka k'i ta ye parce que jɔn kɔrɔ i ta t'i yɛrɛ ye i ye matigi de ta ye a mana fɛn fɛn fɔ i b'o kɛ i mana fɛn fɛn sɔrɔ ale de ta don nka yɔrɔ o yɔrɔ ni i yɛrɛ ka hakɛ b'i bolo ka se ka fɛn min kɛ e de ta don ka k'i sago ye e tɛ wele bilen ko jɔn parce que jɔn kɔrɔ hakɛ tɛ mɔgɔ min bolo ni hakɛ b'i bolo kaban i tɛ jɔn ye bilen o dɔrɔn bɛ siya dɔw kɔnɔ mali kɔnɔ a ka ca kosɛbɛ kɔrɔnfɛyan fan fɛ ka taa yɔrɔ dɔ la o kɛlɛ caman bɛ yen a bɛ moritani kɔnɔ finmaw ni jɛmaw fɛn sugu dɔw nka an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔ bɛ a tɔgɔ fana bɛ se ka kɛ nka a tɛ waleya tawale la nka kuma dɔ fana bɛ yen hali n'a tɛ waleya a bɛ se ka hadamaden a jɔ a yɛrɛ la ka bɔ hadamadenya hakɛ kɔnɔ parce que mɔgɔninfin fana ka hakɛ fɛn min bɛ ye o dɔrɔn tɛ ani maga bɛ kɛ fɛn min na o dɔrɔn tɛ i ka hakɛ fana ye dusukun ni hakili bɛ mun ye il y a les droits matériels il y a les droits immatériels l'honneur la dignité font partie du droit de l'homme hadamaden ka hakɛ ye jamu ye i ka hakɛ ye bonya ye i ka hakɛ ye taabolo ye donc an bɛ société min kɔnɔ droit de l'homme a kuma bɛ na ni problème bɛ fan bɛɛ i bɛ taa an ka laadala dugukolotigiw ye cɛkɔrɔbaw bɛ dugukolo d'i ma ni woro tan ye k'u ta don n'i ye nin yɔrɔ lajɛ moi je me suis posé beaucoup de questions n'i y'a lajɛ mɔgɔ min ye san 100 kɛ yɔrɔ min ɔ dugukolo di kuma i b'a sɔrɔ minnu bɛ kɛlɛ la bi k'u ta ye dugukolo ye a di kuma sɔrɔ olu yɛrɛ ma bange u bɛnbaw de y'a di minnu bɛ ka gɛn ko a ta tɛ aw ka wuli i b'a sɔrɔ a dira olu fana bɛnbaw de ma mun bɛ ka fɔ n t'a dɔn bi o kun tɛ balo la a di kuma mun bɛ ka gɛn bi k'i ta tɛ o kun tɛ balo la a di kuma donc mun y'a di a n'a dira mun ma olu fila si tɛ yen ɔ a dira kun min na a b'olu fila de ni ɲɔgɔn cɛ n'a dir'i ma de i ye fɛn min di hɔrɔnya la i y'o fɔnɔ i t'o nɛmu bilen singa don wa dili de don parce que quand tu donnes ça veut dire que i y'a tigiya de di i yɛrɛ tɛ se k'o sɔrɔ bilen fo n'i y'a san a tigi bolo mais n y'a singa i ma de wa n ye dugukolo d'i ma de o fila de don donc on a vu beaucoup de choses comme ça donc conflit caman bɛ yen dɔ fana bɛ se ka fɛn dɔ di nka ni kɛlɛ nana a bɛ segin a kɔfɛ ko n y'a bɔsi la ɔ n'i y'a ɲininka ko non i tun y'a di a ye singa de tun don donc singa bɛ yɛlɛma ka kɛ dili ye dusu kɔnɔna na donc n'i ko i b'a lajɛ juridiquement c'est très difficile qu'à situer donc mais a tɛ se ka taa sigi kɔ a tɛ se ka taa fɛn caman kɔ sigikafɔ de bɛ na ni nin bɛɛ ani kuma minnu b'a la ko nin bɛ don olu miirina ye mun ye minnu ko a man di n ye bi n'a ɲɛfɔra a dɔ in bɛ se ka dɔn an t'a dɔn a bɛ ka digi la ka se nin hakɛ la mais ne tɛ ka fɔ ni nin miirina ye n tɛ ka kɛ ni nin taabolo ye ah ok d'accord bon ni furu t'an cɛ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko n ka wusa n'i ye nka laada don laada min bɛ sigi kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka sigi diya an ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ siya caman ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ jɔnya ko kuma tɛ yen siya dɔw bɛ yen o denmuso fɔlɔ tɛ furu siya si ma n'u yɛrɛ tɛ o ka ca jɔyɔrɔmaw bɔra kosɛbɛ a ka ca marakaw bɔra kosɛbɛ a ka ca fulaw bɔra kosɛbɛ denkɛ i muso fɔlɔ bɛ bɔ so kɔnɔ muso tɔw bɛ se ka bɔ kɔfɛ o kɔrɔ tɛ fana ka fɔ ko n'i ɲɛ bɔra muso fɛn fɛn ko e ka wusa n'o bɛɛ ye nka taabolo don pour que ka fɛn dɔ lato so kɔnɔna la donc a tɛ kɛ ni miirina ye nka ko bɛɛ bɛ na ni fɔli de n'a ɲɛfɔra mun b'a fɔ o b'a dɔn ko ja ne bolo n ka kumakan tɛ ka se yɔrɔ min na ja a bɛ ka digi dɔ in na ka se yen ɔ mun fana bolo a bɛ k'a fɔ cogoya min na ɔ ja nin fana bɛ k'a fɔ ja a tɛ k'a fɔ ni nin miirina ye
na ne hakili sigira ka kuma a bɛ se ka to bɛnbɛn kɛ a la. C'est pourquoi même ce qui est la voie judiciaire ka kɛ kiri ni fɛn ni taar'o la an ka danbe ni fɛnw na depuis mɔgɔw wele fanga la dɔrɔn fo saya i n'a tɛ kɛ ɲɔgɔn ye bilen o b'an ka fɛn kɔnɔ danbe dɔ la depuis an ka labila kɔnɔ depuis mɔgɔw wele fanga la i n'a tigi fara la vie fo ka diɲɛ wuli aw tɛ sigi bilen mais sigikafɔ dɔ bɛ se ka na c'est pourquoi n'i ko i kumana silamɛw fɛ ka kuma ta silamɛw ma taga kosɛbɛ fɛnw ma taa kosɛbɛ bon ko mana gɛlɛya cogo cogo hadamaden man kan ka siran k'i da don a la nka a bɛɛ bɛ taa cogo ni kɛwolo de bolo c'est pourquoi nous estimons que kiri bɛɛ tɛ ka taa mɔgɔninfin ɲangati hali code pénal kɔnɔ fɛn dɔ bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko la médiation pénale ne min bɛ k'e nɔ minɛ e min nɔ minɛlen bɛ ne fɛ an fila bɛ se ka sigi ka bɛn a la procureur bɛ kɛ seere o bɛ signer ka sɔrɔ ko t'a la fɛn ko t'a la fɔ ka bɛn don il y a la médiation même dans le code pénal ce qu'on appelle la médiation pénale donc o ye victime ani prévenu olu ka sigi ka kuma ka bɛn a la a y'a fɔ na n tɛ nin kɛ n bɛ nin kɛ aw ma se bilen kiri la bilen aw bɛ bɛnkan min k'o la o bɛnkan de y'aw cɛ kiri ye donc a ko bɛɛ tɛ kisalatɔ ye mais sigikafɔ bɛ se ka na ni ko caman ye donc même le ministre de la justice Malik il y a des problèmes qui se règlent par des socles sociaux culturels sans pour autant passer kaso ni fɛnw parce que hali n'o kɛra ni mun donna kaso la n'a bɔra fo saya i n'a tɛ kɛ ɲɔgɔn ye bilen e min b'a dɔn fo kaso la fo saya i n'a kɛ ɲɔgɔn ye bilen n'a dun kun de ye ka sigi basigi fɛn min bɛ sigi yɛrɛ bali a y'aw yɔrɔ janya o ma donc mun bɛ se ka sigi k'o sinsin k'o lataa ɲɛfɛ c'est ce qui est le plus recommandé ala ka da ɲuman don a la ala ka miirina ɲuman don a la toujours il y a question de sensibilisation et d'explication vraiment i nana parce que moi-même j'étais étonné k'a fɔ nin fɛn sugu bɛ Mali kɔnɔ fo ka taa se ko mɔgɔ 800 kɔ olu bɛɛ wulilen don fo ka taa kɛ mɔgɔ 1000 kɔ ni tun y'a fɔ an ye an b'a fɔ ko nin tɛ Mali kɔnɔ parce que anw b'a kɛlɛ si yɔrɔ caman na n'an y'a kɛwale yɔrɔ min na an b'a dénoncer ja bɛ an yɛrɛ senkɔrɔ an t'a kalama or i bɛ jɛ fɛnnin dɔ la i bɛ kunun tuma min o b'a sɔrɔ a ye hakɛ dɔ sɔrɔ aw tɛ se ka kɛ bilen donc ni bɛɛ tora i ka côté la jɔn gansan ka to ko u b'u ka côté la olu bɛ ka faamu ten minnu k'u ye hɔrɔn ye k'olu b'u ka côté la olu bɛ ka faamu ten si tɛ kuma si ye a laban bɛɛ bɛ dusu ta n'i ka faamuyali n'i ka kabila kɔnɔ et donc Rwandaw cira ten Burundi Hutu ni Tutsiw a nana ci kaso yɔrɔ la donc ka jɔnya yɛrɛ expliquer hɔrɔnya yɛrɛ bi an b'a yɛrɛ ɲininka a kɔrɔ ye di Keyita zone bɛ yen Keyita fana bɛ yen a nanbara bɛ yen Bajili zone bɛ yen Ayidara zone bɛ yen a fana bɛ yen a nanbara tɔn nkalontigɛla a bɛɛ bɛ yen hɔrɔnya yɛrɛ ye mun ye bilen jamu de don wa kɛwale de don. C'est ça la grande question. Jamu don wa kɛwale de don. Donc il est temps aujourd'hui qu'an ka définir parce que tɔgɔ min don a tun bɛ miiri dɔ d'i ma ka kɛwale dɔ d'i ma ka sira dɔ yira i la fo saya i t'o sɔsɔ pour que i kana sigi a malo kɔrɔ ɔ n'o kɛra bi bada ye o yɛrɛ kɛra ba y'a ye tɔgɔ ye mun de ye bilen tɔgɔ tɛ mɔgɔ don bonya so kɔnɔ tɔgɔ t'i don harijinɛ so kɔnɔ nka kɛwale ni miiri de don est ce que tɔgɔ min n'an bɛ k'an yɛrɛ gosi n'a ye est ce que a sɔn bɛ an na est ce que a miiri bɛ an na est ce que a taabolo b'an senkɔrɔ bilen c'est ça la grande question k'i accroché tɔgɔ dɔ la dɔrɔn Keyita Mande Mori Simbo si ɲɛ nin si ye e mun si ye i bɛ delili la nasɔngɔ tɛ n bolo i bɛ manamana ko ni suɲɛni ni nkalontigɛ la e mun si ye ko ɲɛ nin si ye anw tɛ sɔn nin ma mun de bɛ yen k'an tɛ sɔn a ma bi bilen on accepte tout aujourd'hui donc cette question ɲɛ hɔrɔn ye ɲɛ nin ye ɲɛ nin ye qu'on se pose la question c'est quoi exactement an bɛnbaw b'a miiri tuma min na u tun b'a miiri ni mun laɲini ye ka tɛmɛ taabolo jɔn fɛ o laɲini sabatilen bɛ an fɛ o taabolo bɛ anw na bi wa c'est comme musow ka nɛgɛsigi kɔrɔ a kuma bɛ fɔ la n'i yɛrɛ bɛ muso ɲini bi minnu sigilen bɛ nɛgɛ kɔrɔ ko n'i ye muso sigi nɛgɛ kɔrɔ ko dɔ bɛ bɔ a nɛgɛ la a bɛ nɔgɔya e tɛ nɛgɛ yɛrɛ dɔn an bɛ bɔ sufɛ an b'a dɔn nɛgɛ bɛ ala k'i kisi a ma one love à vous tous merci.